kuma kami deba fasi a fasi sigida gale mi kulu jama kulu fo ko koma de kanga nyema fo ne de be ka koma ni watina mi kulu jama kulu be la jelo fo mi kulu kantigi fo anga kantigi ko ni kantigi moloma ka kulu wali kami marakaw ka kinafo dafa jaja madisi sida biba kamande ngaw ka sabele bele do kono fo manjutu kango karamo ko an fama kwamba don dagun frege ro ka cha fregele ka cha ko beke meka mine dakun dola sigatana wodo ko ni sulu do teto to fulemba ko fena ma kwango makele damba kele seba kele fama kele ko umbe mode ni suro uga kana ka ke damba ga nyiro e dani ko ni ma ko ina folo ina ko lu tite ku do dani na ko lu tenye do dani na ko lu tu damba ga don kramo alfo jori jatigi sago de badara na yeni fo tagalan ni ga bara la ba do olu ma nyira bolo lan kolon to koy maladi ngo maladi o mate kuma chama mbay ma o nyebe do ka turo mata yoro jam o ye fento ambulo o ma ngole lan kolon to o ye fento amole la antulura ko go sira kele jo kele son kele ko ni an yoro ye ko na yin ndonga baka ni mbuna tige do kan ndona kari ko keta min turanye fota min turanye ko anga nyuma fo anga nyuma nke ko anga jugumanto ko anga kodo anga ntle wa kanga bara ko anga do ko maya na hade ibe kaba chamana chamangele meki kamana gambala make mbala muso adokolu de kero gireti ke baga dugo kule insafe koy nga fore ga dasira la di nga fore ye ga dasira la uye chama nyirila nansara la uye chama nyirila arabula uye chama nyirila israeliya mbolo chama nyirila ameriki dugo kulo safe ngara mo ko amit lemna bi kemani tan durda safe o nyini nu te kabako ga nyini bani ni mata sura karamo ko fara wolo finye ba sura ya sanni mbolo o karamo ko wolo finye te no fanye on tade do ni e gatiga wale ni papali boala nanyan sigi fadu ya kene ka yoro jante sa sanke namba bo ka yira na sa olu e samba kilinge se mi no fe on ba genga yira nyena sankene wolo findenga na sigara esta karamo ka be chugudi ngwa bi ke chugudi koni tile benado ngoro so ke yeleni ma sereke ika ka telefoni de tige ka da ko ra de ke chugudi awni jo ko damari ka jobu tente ka to joma ka wuruki ka bamba ka toma ka nyira surala wa ka wolo no ka mbulo bade hera mugu ani bade karamo ko nyu uromne gaidra karamo ka jide da urenga ka anse mfa koy kan chunga bo gele ka bulika blondala sigu segere ku ga nyama ka wuro ni jimine ka di blo kono makoro ko ka se asero la karamo akwasigi beni ga nyini ta do jama ka cha iga kalande ga nyini ta fulate hakili ka sedo ka di wolo de ma manya so angalo janga la para chama maso so songa angalo para de karamo ya dra
Ni fugula boku da e ka nyongri ka bolo fula da e amo mi oyo kwe go mi oyo ye oh e kama ma fo ka de nyana o cheya aw nyana de kana bam manden dugulo ka few kama ko yini fe bi sorosa oh ko cɛ kana siran muso kana siran minnu y'u yɛrɛ bɔ ara k'u m'u yɛrɛ bɔ ni suya ye awɔ ko minnu y'u yɛrɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ dɛ e ka yɛlɛ k'o de ta ɲɛɲini k'a dɔn kɔ o m'u yɛrɛ bɔ ni suya ye wa n'an ko manden b'a yɛrɛ bɔ ko manden ka den kana siga o ra ayi fɔcogo min ka di ye a fɔ ten kɛcogo min ka di ye o kɛ fɛn min b'i ye o kɛ bi san karamɔgɔ dɔgɔdɔgɔnin soli tɛ karamɔgɔ yɛrɛ m'a fɔ k'a tɛ tɔto filenba kɔnɔ fɛn na wa anw kalandenw fana ko k'a tɛ tɔtɔ la karamɔgɔ an y'i ka ladilikan mɛn ka se an ka kantigi ma kantigi mɔlɔma fakoli mɔden kɔni ko ni manden ɲamakalaw anw k'an bɛ a ɲamakala hɔrɔn de ma dɛ sinɔn sagasogo ɲiminaw ni sɛ najiminaw ni jɛgɛ najiminaw ko an kan t'olu ma dɛ ko minnu ko fakoli de ni boli bɔra maga ko fakoli ma se maga yɛrɛ jan ko ka boli bɔ maga kana ko k'a tɔgɔ dama awɔ i sen da i bɛnbaw sen da nɔ na karamɔgɔ u dontɔ de filɛ nin y'i ka so u donna Musa Tarawele kan tan de u donna Musa Tarawele kan tan de awɔ karamɔgɔ Hayidara k'o ka fɔ dɛ nɔgɔ t'o la o tɛ linjinɛ na o tɛ Tawureta la o tɛ Jaburu kɔnɔ o tɛ sɔrɔ Sufi Burahima na ka n'o ɲɛɲini kuranɛ kɔnɔ koyi awɔ kuranɛ mɛn Ala n'i mago b'a batoli la a b'i ka kan a t'i ka kan mɛn nka n'i mago bɛ ka hɛrɛ ɲini a fɛ tuma min na i bɛ se k'o fɔ i ka kan na k'o mɛn Murasi mandenkaw bɛ ka kuma in fɔ o bɛ ka misiri lajɛ kosɛbɛ kosɛbɛ ka bɛn anw kalandenw ka yeta ma ko Fatiha yɛrɛ lɔjɛn kɔrɔ dɛ Moro Fatiha bɛɛ ye duwawu de ye Ala an bilasira tilennen kan aw ka sa aw de bɛ ka ɲini Ala fɛ Ala fɔlɔ de y'a fɔ an k'o bɛɛ to yen aw bɛ ka ɲini Ala fɛ de ko Ala k'a bilasira tilennen kan i jɔlen bɛ wolo kan k'o min fɔ dɛ ne fana jɔlen nan'i ka so i ye ko kɛ a diyara n ye n ye o duwawu kelen de k'i ye n da la Ala an bilasira tilennen kan o kuma o kuma nin o arabukan de ka di Ala ye wa ou bien Ala ye mɔlɔn dɔ de ye arabukan na a ye iraniyɛnw ni sawudiyɛnw bila yɔrɔ ye ɲɔgɔn na diinɛ ko la an ɲɛ b'a yɔrɔ la kɔni ngo an ɲɛ b'a yɔrɔ la kɔni o kama iraniyɛnw ko arabu ye fɛn o fɛn fɔ k'a tɔgɔ ye hadisa k'olu y'a bɛɛ kɛ ziiri u y'a bɛɛ cɛ ka kɛ buwadingɛ kɔnɔ u ni arabu se kun ɲɔgɔn ma ko dɔw de filɛ nin ye fɔtɛ an ka makɔrɔ an ka makɔrɔ ɲɔgɔn sɔrɔ goma makɔrɔ ka k'i fɔ ko dan foyi ci la makɔrɔ ko ni an ko k'an b'i fɔ dɔrɔn ko an bɛ dɔ de fɔ an bɛ min ɲini dɔrɔn bamanan a y'aw sen da yɔrɔ min an kana dɛsɛ fiyewu k'an sen da ye o ma fɔ an ka tɛmɛ aw kan an ma ɲini fiyewu o ka dɛsɛ aw la makɔrɔ a ɲini hali bi bɛnbaw fɛ k'u k'an ni kɔrɔkɛ a k'i ɲɔgɔnna caya makɔrɔ k'an bɛ ka tɛmɛ aw nɔfɛ cɛsiri doja dɔrɔkɔtɔ min bɛ aw la makɔrɔ koko ɲɔgɔnna kɛ an fana la koyi wala kɛrɛnkɛrɛnya la anw denmisɛnninw ko kami bɛ a ɲɛmɔgɔ de tɔn filɛ bamanan wasara mɔgɔ ka yirima seere koyi a fɔra an b'i fɔ mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye o mɔgɔ y'i yɛrɛ de ye i bɔra k'i karama Iran minɛ tan Iran Turki bakɔrɔ n ko olu ye a lajɛ de ka taa o ka a tɛgɛ ka suma ka bɛn u ka mirindi ma diinɛ in kɔni silamɛya diinɛ kɔni olu y'a ta de k'a suma k'a tɛgɛ ka bɛn olu ka diɲɛ cogo ma
a famille olu ka jɛn cogo tɛ bɛn olu ye o bɔ u ta la nka olu ma sɔn kopi kole ma dɛ ayi olu ma sɔn kopi kole ma o de kama bibi na n'i ye diɲɛ jamanaw ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛn la jamana min b'u yɛrɛ wele ko silamɛ jamanaw Turki ni Iran u b'u disi gosi koyi u b'u disi gosi bawo olu ma sɔn fiyewu ka u kun don a kɔrɔ a mun mɛn o tɛ kɛ o wa Mamadu n'i ma ɲɛ i bɛ nin ko in diinɛ in Mamadu n'i ko ko e bɛ a labaara i b'a ta de ka bila i ka tabali sanfɛ a min ni i ka somɔgɔya bɛ bɛn a min ni i ka diɲɛ cogo bɛ bɛn i b'o ta walima i k'a ta k'a bɛɛ découper par morceau k'a suma k'a tɛgɛ ka bɛn i ka somɔgɔya ma n'a yɔrɔ min tɛ bɛn dɔrɔn i k'o fili n'o tɛ wa kɛcogo tɛ yen kɛcogo foyi tɛ yen ko kɔrɔ dɔ tɛ pan ni kɔrɔ wɛrɛ kama ye mɔgɔ ka culture o de y'i kama ye mirindi bɛɛ lajɛlen ka culture de y'a kama ye kɔrɔ dɔ dun tɛ pan ni kɔrɔ wɛrɛ kama ye koyi ne karamɔgɔ dɔnnikɛlaw ka kɛnɛ kan an y'a mɛn a yɛrɛ dɔnnikɛlaw nɔfɛ cogo min na karamɔgɔ a tɛ sɔrɔ hadisa kɔnɔ a tɛ kuranɛ kɔnɔ mɛ diɲɛ ɲɛ b'a la a kɛra diɲɛ ɲɛna yatɔla ni iraniyaw bɛ se ɲɔgɔn ma don min na kafiri ma yatɔla kɛlɛ u yɛrɛ ka kuma ko kafiriw ka tɔgɔ da mɔgɔ la mɔgɔ t'i yɛrɛ dɔn min na ka tila k'o k'i tɔgɔ ye diyagoya ko f'i ka sɔn ma yatɔla bɛ wuli don min na Iran karamɔgɔ Umaru Hayidara o y'a sɔrɔ Iran b'i komi ne ne faso filɛ hakɛ min kɔnɔ bi Manden jamana kɔnɔ awɔ an ka kira an ka nabi minnu ka telefɔni tɛ manqué numéro secret bɛ minnu bolo a dama jamana falen b'o de la i b'a dɔn ko yatɔla ye tɔw kun birilen to ka taa bɔ ni kɛrɛnkɛrɛnni ye ni sira wɛrɛ de ye yatɔla u ka fɔ ma yatɔla bɛ kuma dɔw fɔ u b'a to k'a fɔ ko yatɔla bɛ est-ce que yatɔla tɛ ka diinɛ critique de komi u ka alimami ba ninnu y'a dɔn bɛɛ ni fana ka sira de don yatɔla ko bɔn c'est-à-dire dɔw ka fɔ ma wa m'a fɔ kuranɛ nin bɛɛ tɛ ala kumakan ye dɛ mais ko kuranɛ nin sɛbɛbagaw ye mɔlɔn dɔ di arabuya ma ka fara kuranɛ kan olu b'o ye mɔgɔninfinw ka fɛn sɛbɛnnen de ye ka fara kuranɛ kan sinon min ye ji ni bɔgɔ ni fiɲɛ ni tasuma tigɛ n'o kɛra kumafɛn ye o tɛ se ka kuma nin kuma cogo nin na surtout ni mɔgɔ min y'i sigi ka ɲɛnamaya jateminɛ ko ni mɔgɔ min y'i sigi ka ɲɛnamaya jateminɛ u filɛ kan jamanaden a ka jamana kɔnɔ ka bali a ka hakɛ la a ka jamana kɔnɔ ka bɛn mɔ ma arabukan dɛmɛni arabu culture dɛmɛni arabu ka diɲɛ ye cogo an'u ka ɲɛnamaya kɔfɛ ɲɛnamaya ye cogo o ɲɛfɔli dɛmɛni u filɛ ka nafɔ Ismail jaabi ke fɛn bɛɛ jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ nka o kuma kelen nin na o alimami tɛ sɔrɔ Manden dugukolo bɛɛ min t'a kalama ko mɔgɔw bɛ Iran minnu bɛ seli u ka kan o mɔgɔ tɛ Manden ne ko o bɛ ka kɛ yɔrɔ min na o Saudiya dun sigilen bɛ yen nin nɔ a yɛrɛ ko kira Ibrahima tagamana dugukolo 7 min kan ka ɲinini kɛ ni Ala fɛ n'a ma a telefɔni kelen ma manqué o dugukolo 7 in de sigilen don ka Iran lamini olu dun ma wuli ka bin Iran kan mun na olu ma Iraniyɛnw ka mɔbiliw bɔ ni gabakurun ye mun na olu ma Iraniyɛnw kun sɔgɔ mun na olu ma Iran kodɔnnaw fara ɲɔgɔn kan ka n'u sigi o kumalasigi la malo tɛ kɛ minisiri ma malo tɛ kɛ fanga ma ka d'a kan olu bɛ ka Ala ta de fɔ olu de b'u sigi u badenw ɲɛna u furuɲɔgɔnw ɲɛna u kanuɲɔgɔnw ɲɛna karamɔgɔ Umaru Hayidara k'u mɔgɔ ɲɔgɔn fagali fɔ o da la i b'a fɔ k'u bɛ ka daba de faga awɔ ko Ala de ko k'a kɛ aw tɛ malo a tɛ san dɛ n ko a tɛ malo a tɛ san dɛ o tuma aw jɛngɛnɛya t'a kan k'a fɔ ko n'u tigi ye o Ala ye dɛ aw yɛrɛ de ye o Ala ye o kɛyɔrɔ la ni Manden tɛ e bɛ se k'i sigi diɲɛ dɔnni jumɛn kɛnɛ kan diɲɛ jamana ɲɛnabɔlen jumɛn kɛnɛ kan dugukolo in sanfɛ yan nɔ k'a fɔ i da la ko n bɛna mɔgɔ ɲɔgɔn k'a kan ka faga de k'i fagali fɔ i da la ka tila ka wuli ka taa i ka duloki kɔ mɔgɔ ni Manden tɛ a bɛ se ka kɛ min a ye wuli a ka jamana seere kelen yira an na diɲɛ kɔnɔ e Mandenkaw a ye diinɛ kɛ k'an ka jamana kɛ kulonkɛfɛn ye nka karamɔgɔ i y'a fɔ cogo min na n'an kumakan min ɲɛmaa lasɔrɔ karamɔgɔ k'a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la Manden dɛ k'a sera dankan min na nin k'a sera dankan min na jamakulu fankelen nin
u dɛsɛra ka mandenkaw cɛ ci ka bɔ ɲɔgɔn na nka u bɛn'u cɛ ci ni diinɛ de ye ka sɔrɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma n ka cɛ u bɛ fɛ ka segin u ka république kelen de kan n ko bɛ fɛ ka segin u ka république kelen de kan karamɔgɔ dɔfɔ in kɔnɔ ka don cɛ caman bɛ dɔfɔ in kɛlɛ la bi o tɛ dɔfɔ in si dɔn n ko wataralakaw nɛgɛlen don k'olu delila ka kɛ gidi ye ma o dulokiba donnen don watara masakɛw an ka jamana in wataraw mana kɛ gidi ye wataraw y'a sɔrɔ jon na siya saba in tɛ kɔrɔbɔrɔ ni maraka ni fila u sɔrɔ ka taa min kɛ donnen kura ye fila min b'a fɔ ko anw de y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ Iran ni Saudiya natɔla tɛ n ko Iran ni Saudiya donkan tɛ nin y'an kan Maroc ni Algérie n ko Maroc ani Algérie a calcul b'a bolo kɔni nka a calcul b'u bolo kɔni mɔrɔ i b'i sɛnsɛn n'a ye ten fo ka n'i jɔ nafolo ka bulon kɔnɔ i bɛ fɛn o fɛn yara dɔɔni kɛnɛ kan quoi a bɛ ɲɛfɔ fɛn o fɛn mɔdenw u b'a fɔ ko nin y'an faw sɔrɔ cogo di nin y'an mɔkɛw sɔrɔ cogo di nka an dɛsɛra an mɔkɛw n'an mɔmusow ka na f'i ka se kama sinon an ka nin jɛ kɛnɛ nin kan o cɛw bɛ ɲini ka na dɔgɔya caman tɛ Burema le dɔn koyi Burema le yɛlɛma ko joli ye Sunjata ye i bɛ caman ɲininka o la n'a kuranɛ dayɛlɛ k'a ban a tɛ se k'o f'i ye nka sira bɛ sɔrɔ o bolo n ka cɛ fo Mamadu ka du kɔnɔ kuma ka ca bɛɛ t'i bɛ ka fɔ makɔrɔ sira foyi t'a ma a kɛra anw de la a kɛra anw de la a kɛra farafinden de la a kɛra golofinden de la ko nka ko n binna o man jugu n tɛ wuli o de ka jugu ko bɛɛ kunu tuma o de ka sɔgɔmada ye n'a ma ɲɛ an fana bɔra kalama sa k'an binna de an bin kun o donnen ko makɔrɔ kɔrɔ de ko jo t'an ye da t'an ye sigi t'an ye foyi ma to an ye sa fo cɛsiri ko bawo ko misigɛnden i mana min kɛ sɔgɔma sunɔgɔ la siga foyi t'a ma i b'o de kɛ misiw nɔfɛ boli la ni kunna ka bɔ sunɔgɔ la kɔni bi ma dugujɛ sisan kɔni an fana bɔra kalama ko anw bi yɔrɔ an bɔra kalama an bi tuma an bɔra kalama an bi kun an bɔra kalama min b'a ma sa o de ye wulikajɔ ye dɛ o de ye wulikajɔ ye cogoya bɛɛ la anw bɛ se cogoya bɛɛ la an bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ye cogoya min cogoya bɛɛ la an bɛ se k'an kun kan ya diɲɛ mirindi wurukilenw kun ma cogoya min foyi ma to an ma n'o tɛ makɔrɔ sira foyi t'a ma dɔ kɛra an ye dɔ kɛ dugumamɔgɔya la kɔni hali an ye dɔ kɛ dugumamɔgɔya la karamɔgɔ Moro Hayidara Hayidara n tɛ ko in ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ dɔn dɛ a ɲɛfɔbaga yɛrɛ tɛ n ye bon n ka kuma tɛ ka taa o sira kan dɛ Manden dugukolo kan nka Moro Hayidaraya min dilanna ɲɛna n ko Hayidaraya min dilanna ɲɛna Manden dugukolo kan n bɛna kelen ta k'a f'i ɲɛna ni cɛ ko k'a b'a sɔsɔ a ma kɛ n salen kɔ t'i jɔ n bɔgɔ kan i k'a fɔ ko Mariya nkalontigɛla de b'a f'i ɲɛna k'an ka ba tigɛ ka taa n seere nɔfɛ ne bɛ n ta in d'i ma kɛnɛ kisɛ jɛ ka sɔsɔmani tɛ Moro ne coya ye ko Bugayi Tarawele n bɔ mɛ mɔsi nabaga fanga kɔnɔ jagokɛla de ye n ye n bɛ taa musominɛnw ta kuwaji da la n b'u jago n ka taa ka sigi ka bɔ n faso la ka segin ka na n faso la tuma dɔw la san 4 tuma dɔw la san 3 Moriba n ko n voyage ko 4 na don dɔ la n bɔ mɛ Ɲɔrɔn dugu kɔnɔ n bɛ fɛ ka taa bugufɛ daw la n bɛ taa n ka yaala la n ka minɛn bɛ n ka fali la Moro n ko ni cɛ dɔ de bɛ n filɛ nin ye an filɛ ka foli kɛ a ye ɲininka ko dugu in coya o b'a yira k'a fɔ k'a ma deli ka se dugu in kɔnɔ n ko dugu in tɔgɔ ye n ko Ɲɔrɔ a ko Nɔrɔ n ko karamɔgɔ i ye kuma fila sun ɲɔgɔn na
ndenye do mi na noro o edine go kuma ni ndugu ngo ndo ko nyoro ne bina ya bi santane ko bonye to ko mi mala o yo nyoro ta do ko kan ko na koro ayo teri adon flanje o muro o ya soro un ve mo shinna ba ka mara kono un de nyedo haydara ko la de tarkiya kono ma mvi awo tijani ya globale ba mvi pew o mugadamu bo o jago no fo mi ta do mo bi yele chudura fo ka to se maro o nga mi haydara ko ni anga fanse yoro la on to nyedo Chawarban ne nyu anye kungo kono anye foliga anye anjamu de fo nyu anye o ngana na dugu kono anga teriya bi sandama na maso ko ma sera kan ay dara ko mun ale o ngane te nyaki ni ni rodalo watu ko nga dina ko masi chubodora ko mi chubodora ango ni efen kala amesega sere amesega o nye foli do de anga wala de maso o ko mi chawarba ere fono ya dabri bedala nyoro ni mi chawarba ere fono anake na ti obusanke de ta so na ndefen don ko so be ko ya ndado nyere la ndado ga o kuma kile ngona mbo nyelo o kadaka ade jigi nyoro domina nyoro ndugu bela jede sedi bali dute nyoro mbe sedi bali dute rasoro misiri bajo le mbe nyoro be sedi o nga o ya soro juma seli de nyoro na mi seli fana seli 14h juma do seli 13h ou bien midi 30 o de moro ne terega de bole flani fa wore kata banane ane sola sigi woro ago garamo ku be ni ninga ko alama ka te kwa mona garamo ngo ika qur'an don sera foma akibi cheo chedo du lo sa onye juma sedi jogo fla ka te qur'an ko garamo an fona nyan jesira no fe dai an wore ma yede onye tinye dama kamba muru taye anse fon fe anyo kai nga mina na ntia na se musokuru yoroma tse ka nyafo wati se ka nyafo ango to bola ko me ne afamu ka ko buga etrawre ko mo chikebe ka afamu aleko ninte baji ini mama jega ka kudla na sera hage doma kasinga ni chega bo tona kibigo ton juwe mo ba fo ki ba so ki tay joro hinu bi to ko ni ne tamasura ne nay jago de ne se no han ne muso tura ale ya muso bulum ne ale yi digi fota magara kana denge flani de muso kelen suroye nga de muso kelen nga filmu o kashati tembulu o bana yido o denge flani olu de flega wuli o se koroke sen fle muso hinima o ko mun nana dugu min ngono fa ko ma ka aka na bena sira bode na ya bena sira bo maraka u bina adame kata jonya man te jonya si donte abba ko de fle kana ndo jonya nan te jonya si do aka na bena sira bo o nga ko molum bahe kulubali la duwara de be o dugu nin kono olu tumita ben ngoro fura mine ko donc baka mo ko kero kulubali la dunu o fa bani ni program na se muso tunu ale muso yini olu fana muso dale ma ko fa ale fana nani do faka chemino na ka yini fa dugu do en black na ya mun kama ale ya yere ta yini ale fana mi dugu mina o kulubali la dunu fana mi jati jonde ale ko amaso ma fa mi ga ko fana mo ladi ale fana ya muso bolo mine ki digi fo ko fo jongo kuma yere ko yoro bana ima moshi ga se tugo ebele dugo ngima moshi ga se tugo ebele dugo o laga to kono o ye qur'ane kala maraka bulo e foko hakili tinye ko o cerveau bejeni ka bola o sela nga yoro la ya soro tuwa bo marabe no ngache e ko libaba nga una na siga nga dugu na bele dugo e ko so babe arlu zumato ngajo ko do la dogo ni le bora dugu ya la kana ko mo ni dugu mo do ne men yoko na le laga to e girile ndo qur'ane kala mo do ni ngama ko ngoro ko antita demiseni do tuwa kala na nga do to dugu ma kala na girna ka dunga ce ga ta ga tabushi kamar fasuru mani kakkala do tumbabul ko fana e dogonin ku ci do kama mo haydara kaba ko do na dubu jeta gele mu doni ne ya muso bulo mine kwa bo o yere zuje to an ga gaba kene ne ba ye a jotara de kwa ne ka yeli la parce que ayani mbege me u fa saraka misiuni
fɛn minnu t'u bolo maraka dugu la n'u y'o gɛn ka na an ka dugu la donc o misi wɛrɛ ni o sanu n'o fɛn ale ye dɔgɔnin papa dɔgɔnin bolila ka t'i sigi kati kan ale to yen nɔ a y'i da o bɛɛ kan ka jɛ namara wɛrɛ a bɛ fɛn nin kan surakaw tilara ka na bɛɛ minɛ a na kira mɔden dɔgɔnin taara denw bila ka kala Musa Tarawele tile la dɔgɔnin denkɛ 2 kɛra minisiri ye Mali la nkalontigɛla de b'a fɔ n seere bɛ ba kɔ ko ni min ma sɔn i bɛ taa kati i bɛ taa ɲininkali kɛ ko Mɔsimaru ka o cɛkɔrɔba de bolo o ne fa o bɛ fa kelen ba kelen n ko kira ka hadisa dɔ jiginna muru minɛ kuma na a mago sera o ma a ye sira in bɔ nka a danna kati karamɔgɔ an ka taa an bɛna se makɔrɔ sisan hala ma mɛ koyi hala ma mɛ chinois indu u bɛ sɛnɛ kɛ saridaba la de et comme anw fana bɛ sɛnɛ kɛ saridaba la cogoya min na dans les années 60-70 chinois kɔni o nka bidu yala Chine bi kunkɔrɔta bi ka jɔn de lajɛ sanfɛ Chine bi kunkɔrɔta ka miiri jumɛn de lajɛ bi a tɛ mun de y'a s'u ma dɔnni mun de y'a s'u ma baara mun de y'a s'u ma cɛsiri kɔngɔ ye chinois de joli de faga dans les années 60 an kɔrɔni ala tɛ san 40 san 50 bɔ fɔlɔ nka u sɔnna k'u yɛrɛ ni di ka baara kɛ ka kalan kɛ ka kɛ u yɛrɛ fɛ a ma mɛn hali denmisɛnninw an tun b'a fɔ ko chinois ka an yɛrɛ denmisɛnnin ma koyi ko chinois ka fɛn kelen min yɛrɛ ka ɲi ko fo n'a kɛra chinois matilatɔni ye ko chinois ka fɛn si ma ɲi ko chinois ka fɛn kelen min ka ɲi ko fo n'a kɛra chinois matilatɔni ye matilatɔni min bɛ mun mɔgɔ la kɔni k'o dɔrɔn de ka ɲi nka chinois ye mun de kɛ chinois sɔnna u ka produit kolon u sɔnna k'a utiliser u ka fini qualité kolon u sɔnna k'a utiliser u ka samara kolon u sɔnna k'a utiliser olu de b'a dɔn ko kolon don koyi nka olu de b'a san olu de b'a consommer nka bibi in na jɔn de bɛ se ka fɛn ɲɛnama dilan ka tɛmɛ chinois kan dɛ jɔn bi n'i ye marché min di chinois ma i ye wari hakɛ min d'a ma a b'o baara kɛ ka d'i ma bi fɛn mana ɲɛ ɲa o ɲa ma chinois b'a dilan foyi tɛ yen bi ko chinois tɛ se ka min ɲuman dilan bi nka hali an yɛrɛ denmisɛnnin a ma mɛn koyi ko chinois ka foyi man ɲi ko chinois ka fɛn kelen min ka ɲi ko fana kɛra chinois matilatɔni ye nka bidu européens u bɛ commande passer Chine bolo américains bɛ commande passer Chine bolo bi an fɛ yɔrɔ min na bi ja loni conflit ye wuruki de ja diɲɛ tɔnɔ bɛ a lɔnbaga de ye diɲɛ kɔni a tɔnɔ dɛ a b'a lɔnbaga de ye siga foyi t'a ma ko an k'an cɛsiri dɛ an k'an cɛsiri hali karamɔgɔ o ye diyagoya de ye a diyara mɔgɔ ye an b'an cɛsiri a ma diya mɔgɔ ye wolofinden b'a cɛsiri a diya ou bien a goya awɔ karamɔgɔ ye Karasu dugu la n ye san 4 ani kalo 9 ani tile 26 sigi minnu kɔnɔ k'a sɔrɔ n kɔrɔbayara dɔɔnin koyi parce que a kɛra de 2001 mɔrɔ ko nkalontigɛla ko n seere bɛ ba kɔ wolofin bɛɛ bɛ bɔ Afiriki a ka taa Sini dugu min na u b'a wele ko Gansu an ka mɔgɔ minnu bɛ sigilen u b'o dugu in de la fɛn o fɛn fana bɛ bɔ yan ka taa commerce la a b'o dugu in de la mɔrɔ ko ne ko n ye wolofin bɛɛ de kɛ n seere ye ye sigibagaw fara kɛnɛmamɔgɔw kan bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ni busɔli bɛ mɔgɔ min bolo busɔli b'i bolo misiri kelen bɛ Gansu ni a bɛ taa seliya kɔnɔ ni wolofin voyageur ni sigibaga bɛɛ bɛ taa seli tuni min kɔnɔ misiri min bɛ tuni yarɔ tuni ye a bɛɛ lajɛlen tɛ tɛmɛ 1,2 hectares ka yɔrɔ ni kɛnɛ yɛrɛ bɛɛ arabu bɛ miliyari sara kɛnɛ min nɔfɛ a tɛ tɛmɛ o kan mais kɛnɛ nin fana kɔnɔ tu in yɛrɛ kɔnɔ misiri dɔ de bɛ yen misiri fitinin dɔ de bɛ yen ko ni mɔgɔ min ma sɔn i yɛrɛ ka don misiri in kɔnɔ i ka t'i jɔ i ka busɔli bila a la quoi busɔli bɛ yɔrɔ min yiri la k'o ye kɔrɔn ye i ka bɔ Sini i bɛ taa Makaw i kɔrɔ
Macao an bɛ taa visa sara yɔrɔ min na sini dugu wɛrɛ y'o ye quoi i bɛ taa Macao météo minute 40 ni dɔɔnin bolili i bɛ taa o dugu kɔnɔ i bɛ météo bila la météo b'o contraire de yir'i la kɔrɔ ye quoi n'i ma sɔn i bɛ bɔ yen fana i bɛ na Hong Kong o fana ye météo la heure kelen bolili ka na Hong Kong i bɛ na Hong Kong fana misirinin dɔ b'u bolo kulu sanfɛ i bɛ t'i jɔ misiri na i bɛ météo bila la i b'a ye gansu météo b'o contraire de d'i ma n'i ma sɔn ma i bɛ ni mɔgɔ min bɛ chinois kan mɛn i bɛ chinois alimami ninnu ɲininka k'u ka misiri ni murabu a bɛ ɲɛsin yɔrɔ jumɛn de ma kɔrɔn de don wa tilebi de don wa ba de don wa kaɲaka de don aw k'u ɲininka bani u bɛna yɔrɔ min fɔ a ye o tɛ kɔrɔn ye n'a ye tɔw ɲininka olu bɛ kɔrɔn de fɔ a ye mɛ n'a ye gansukaw ɲininka olu bɛ parti min fɔ a ye kɔrɔn tɛ ɲininkali de kan ka sɛnɛ a bɛɛ la yen nɔ chinois ko k'u ka misiri ni k'a murabu tɛ yɛlɛma de Mamadu ko dɔ fɔ kɔfɛ san 26 o misiri in jɔra o y'a sɔrɔ ne ma d'a la n'u sen sera anw fɛ Wolofɛnɛ yan o misiri nin a filɛ gansu bɛɛ bɛ taa yen nɔ bɛɛ bɛ se ka taa ɲɛɲini chinois y'u yɛrɛ bɔ n'o misirinin kelen de ye koyi u ko k'a murabu in de tɛ yɛlɛma murabu yɛlɛma ko min donni a na k'o y'ara sira jumɛn chinois ko ta tɛ yɛlɛma o y'a sɔrɔ ni arabu o sera katikati kan fo bi u taara ka arabu to yen nɔ ne fa o b'a tɛ yɛlɛma u y'a kɛ ni nbamuru ye k'a kɛ ni bɛɛ de o kama an m'a mɛn o da ko k'a fɔra ko n'u bɛ dɔɔnin ɲini k'u ka taa fɔ Sini wa n ko n ko cɛkɔrɔba ma n ko n bɛ Sini n ko n bɛna n sigi Sini don min na ko dɔɔnin bɛ Sini dɛ he n ko arabu dɔnbɛrɛ hakilina fɛn bɛ Sini na chinois ta sɔrɔ man di makɔrɔ siga foyi t'a ma bolofinen ka kan ka ku ni a yɛrɛ an ka kan ka ɲaga an yɛrɛ la wa an ka kan ka bila an kunna ko an bɛ se ka bila an kunna ko diɲɛ kɔnɔ ko jamana o jamana wurukira ko u bɛ baara de kɛ k'u bɛ kalan de kɛ ka développer ko Bugarela n'o ye Amérique ye bi wele hala min na Allemand bɛ lihala min na Angleterre bɛ lihala min na Chine bɛ lihala min na Japon bɛ lihala min na wuruki kaman kɔnɔ ko dama ma olu ka ni étage ba ninnu senkolodoya kaman kɔnɔ technologie kaman kɔnɔ ko dama ma o fɛn ninnu lajigi ka di olu ma de ayi k'olu ye baara de kɛ olu ye ɲini de kɛ olu ye kalan de kɛ ka wuruki ko an ngolofiniw fana k'aw fana ka kan ka kalan de kɛ an ka kan ka baara de kɛ ka développer wa ko tɛ ɲa fiyewu ko f'an ka wasa don an yɛrɛ la de ko f'an ka sɔn an yɛrɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ni e ma sɔn i yɛrɛ ye mɔgɔ o mɔgɔ ni e bannen don i yɛrɛ ye e siga foyi t'a ma e kɛ ka gɛlɛn ka kunna yɛrɛ ko bila sen kan dɛ e ka ko bila sen kan walasa mɔgɔw ka ɲaga a la o bɛ gɛlɛya dɛ mɔgɔ fɛ ka sɔn i yɛrɛ de wa mirindi foyi bannen tɛ a yɛrɛ ye ka farafin bɔ farafin de bannen don a yɛrɛ ye farafin de tigɛlen don a yɛrɛ la walimɔgɔw ka lagosi sugu bɛ ta k'i sɛgɛrɛ i da fɛn bɛɛ ma e yɛrɛ fana ka tila ka ba i yɛrɛ ye walimɔgɔw ye lagosi min ta ka e farafin sɛgɛrɛ e fana ka tila k'o lagosi kelen ta k'i yɛrɛ sɛgɛrɛ o ye yɛrɛmajuguya de ye farafin bɛ yɛrɛmajuguya minɛn de kɔnɔ bi ko n'an bɛ fɛ ka développer n'an bɛ fɛ ka wuruki bɛɛ k'an ka ɲaga an yɛrɛ la an ka dɔn ko n'an sɔnna ka kalan kɛ ka baara kɛ ko an bɛ fɛn lamaga loni kaman kɔnɔ an bɛ fɛn lamaga wuruki kaman kɔnɔ o siga foyi t'a ma chinois ni japonais américains ma min na ma bawo ni dabaga ye sɔnni kɛ bɛɛ dabaga ye sɔnni kɛ nature de kɔnɔ n'o ye sunkun ye kɔni dabaga ye sunkun de di n'i ye sunkun ta bi k'a lajɛ bi diɲɛ kɔnɔ jamana mun bɛ ka développer bi walima jamana mun développer bi an bɛ ka lamata jamana mun ma bi k'olu développer la olu ye sunkun kɔnɔ fɛn mun ta k'o baba yɛlɛma ka baara kɛ a la ka développer o sunkun kɔnɔ fɛnw o bɛɛ lajɛlen bɛ farafinna dugumakɔnɔ sanfɛ yan fisiri la développement sira kan diɲɛ bɛ développer ni matière o matière ye o matière bɛɛ lajɛlen dira farafin de ma fisiri la ni fɛn bɛ wɛrɛ dugumakolo sanfɛ ko nafolo fana kɛra o ye
sunu damati nafolo do fiew o sunkun de o mo ye sunkun tonobo bi sunkun kono fewde o sunkun kono femu baba yele mara bi o sunkun kono femu be la wole bi ko nafolo de o ko ni be farafina yambi o dama o di farafu ma fisri la ko ni farafina greta kalaje ka grewe ta kalaje ibaye ko abe awde feya po abe a fisri la ko ni nafolo be ko fona kera wi o rutina nafolo o sunkunde o gabi mo ni finga hakili wal mo ka senkola mo ka hakili ka baraka man kono mo ya fleka o sunkun kono fon de wole bi ko nafolo ko lu de fento no botawo bi o nga o be farafina ande a foite bi commune volonté farafina bi po o na so role nafolo o munne be on farafu matu ni barate o yala dama ko ni o na so rale badi e sika foite ma akono di amma o sunkun kono fon mu be ka wole bi ko nafolo o na so dama be nafolo di mo ma aba ko dama nafolo min di farafima kama di mo shima ba warti fo yeni papete fo yeni yirite o sanu o be farafina yande nege o be yande manganèse o be yande bauxite o be yande calcaire o be yande uranium a be yande ona nyogondo ona soro ko dama de be mo so nafolo la ko de be ko nafolo e amba farafin o ko sika foita ma ko farafin nyogo nafolo tikite o mune ban basaka mune ban balika wurki mune ban balika ki ayre mure ba kalama anga kantigi folo baba muro ni amedi segunu wolo fina kantigi chama be no kalanyo wanya temenani shini je me anga mo mun tara shini presque am ko chama masiki ko mo chama masi sino tabe dinga me ngona ko no ka dune akono ka du ipara dirge sino be kala kamina duguma foga se neve mane hagela anu be kala kamina na yana ku se terminal la anu be terminal fono kala kamina chance ni simini medicine ni kan ni siteka bon kodo no ga fomo ko sino ko o kami flowe nu ini uga suya kalola pour que jamana wore denga kala o kani na ko fa ga soro isoro la chini ici samu gan soro ga so e ma delega bo chini frontière d'affaires parce que ni demi soro la chini o bi komi chinois de fodo mena na yi sembo frontière d'affaires o kama na antu meta visa changer la muso bi jigi 4h du matin nga che 6h abna frontière ki ka ta visa mais ni dento chinois barakela bo frontière la ta parce que ni dembo ra chinya gele droit den ya mo samu ko fe tien mi ko fle sambi duru encore ya mande nga che ko fle ma se ka ko la ngo sambi duru encore mande ya ko fle ma se ka ko la e ka oke do ngo abi ke do ah otep ne garam ko ima toto kuma mina kono sabu ima toto kuma mina kono haidara murama de gaso ni yele la safe dro itaraka kalande to yoro ja nete se ka bona ya ko so to dina nete kirigilla soro nete Egypte la soro kanya nete Iran la soro nte Saudi la soro asiga nata na wili wali ni asega ta nete ni siga soro moro ne ba ko so de moro ngo karamo mama ngo karamo ngo igani nyiro jisigiledo kani nyiro to sigiledo ne kamale ngoro mi nyiro kuma sigiledo willa ba ngo sigabeke iga hagene dafale yamade
muro ne be fa nunde do ko jugu muro ne bi koron nunde do ko jugu muro ikoroge basande yaga wawu jigi saya nanga yirile kai ko muro 2002 ambi malla ambe shini internet ko damene nendo foto nyana fi mbamne o kana na nyanzoro jega foka haraba baroka di foka tlaka don kerengere ne tiga onko famo baroka bo o alikadi ba shela malla ngake alikadi be kule jilanti la tamate alikadi go tamatunte alikadi bulo o alikami di nana le flega teresa ka chama nyepo nyefo kata do amura roma ko mo jina baga fara ndoro roma on kunga bole aligadi ko fletro ale mamu ko re ni nete ba imam maki ta adaga aligadi ko na kan kuma nu me mamu nda folo aligadi o kene de ko ne do ndu o gote ni kuma ni malien de toro ne do ta moro aidra disane do yen do ya foka tam mata do ya no ngo o te boga fo na bisa do men ba kono na bisa kala sinni ko fu kumbe ngoni mimbo do ni yodu go malu do na moya fe ma de na dali mbala ko arabu yen min forayna ko bi senya ara pew na ya do go malu do na wa ma ya fa ma moro na no sun zuro bosra o ne ra moro muro senna kelani mbofa akene ka bunde kwayu tlaku dogoya angu kodo nyama ngaja ngama ko nyaaro sorola adode damne ne fleni koron ni ya fo mande godo no ina ngoni ya fo made ko don kene ka ni ma ko la subi fara funci sunu muro akene ka nda do tay koron mure ba do ibe kuma do mem mo da wati do la ite kuni sinyere do kuma ina iba sura be demisanu da tulunga kuma yobi abe mo da kuma filen ku yete gatene me mure ba do ko ni nyelo ja kuma do be no ku arabu ga fa do wa hu la mare do ibo me wati la demisanu ni ado tulunga ma ko nyugo ma ngache ko musa ko malo bana nyo bana ka to e boro duru mi ko yale ni mara mun tay ngacho ni abi min ka yo ka yele o ma yaro o don nuna kuma ni tuni senten na ma ko bama ko ka yara on burti ko mo on te kuni sen don na ba za on te musa ke tu do ka ambalo on te musa ke tu do ka anja nga balo la nga ja ngon ma nga furo sene ta nga nyo soro ka ta to fere ka mo ko yana on bora don kuma nunu ye du ba ko mo ko sen kuma de ante kuni sen ba o moro ha wa uji to te benyana ne ya wa uji to te benyana moro ni malieni o se do ko ga bulana do ko na bula ka kuma wore awo da ko ma folo mi anja amfanya na maya kono kira mi retira ma Allah subhanahu wa ta'ala bulo o de on jafa o adungo ka ma kira shi de ti mirindi shi de ma fa ga so e kuma mirindi ni fo kan ayo moro nan zera antanjo to te kalande ono to akra mo ko moro me wonen tiraw ma o te on ta fore almena me ba ya kone ngali to mi bo ka te on ta fore o moro ne du ko ba ya nga jamana in kono yani kata yoro wala ta turu chale ka duda la dore ba ngana zigora moro hala am flek kene min kam en fait jagu mi yere la sisa ne ni ene yinga ne ba fango ko a colonie filila kira ka so ka saraka boy ka so ko isi ka to ya to ko na ya to ko me musoda ngamina baraka no fiyena ka ne ka akili do ya ni bas moro ko don kene ga kira ne wahabi o ti fendo de fabriquer plan A tinte kametu ye habada kametu na plan B de la sinon ko min yi sinda ka dana ya fenka ko yire kele yire plan A
kame tutun temuro apo ika sebe ka dan mali kono ika ni kama jigina kiya me ka kala dele kame tutun muro kame tutun te muro ko malion ga don ko amboranga tentative fola de la domina o bora kan tu do kene ba kan ka kulene ala kilen toy ka kase ala kilen no be yika la ni haydara ko anyo kona do kera krefe jamana do ko ko kera mamun na ko yo luka dido ci boy banyu wa malion tawti muro ni ko fa me balade da kana zora ta balagata ngwa damne na yede ay selaga kana na fo ga kala labbi aga so ga no na ka kare yoro de mo haydara ga amma boga fa hali ali ko manga e fono kon na fo bora ki sili arabu kandela ko fono filme ko blast ma fe ango ya ni la amata nam ka tam ci mande ngawde tito fle ko jense ko kelempe no ko dine go moro na fara ko dine do mande na ya yoro do uye mande suruguni politiki ye uya do mande ngaw sudele do uye mande suruguni kanye uya do ko mande ngaw te ko fe moro ujora kam mande nge afo ko kile misegun na fam mande ko ko se ga baraka ni 5 kile ni baraka mina kile mbugulo no dole tu ga jega kasingana ne karamo moro haydara okmani sigi ga kaya njigi yoro lo e ba jigi mbaga ye ba nasira ye ba na ni fa kana ko ale keba ma ko be don de ne kurage kuma do la le ta yoro jande ko na ma da fale zran ko ba mo gi ko da ka fe be gi ga mo hono mi la ni sigi ge te ma be do kadde ale gadi ga kuma nye mo joma kale be do de ma ale gadi be do ko ale mami ko ale gadi ko banani gelaw ga nyemo ko bama ko remi fleni ke te jamana ndi o ke te krefe jamana do maya ko ma abijugo de ale gadi ba kan na ko nyini de di dare iye ko ga fono nga haya o jigo ila aye mi fo iyo hadisa banyu nywana demisani mbla ko fono mbulo kan jawro mo sigere kama ko sigere hal na mage to ba ko banyu bu se ko kuma fo wota ko sama ne fo sinte mro ma fo chewre ne bamna mi ga kuma ne blan na fo fono no na nyana maya ni abigo mufti almami maligi fo tugo mna kwa saraka sura titam ila titam ni ne blan na fo fono no na nyen kale ne fono te sujuru be arabu alay kan wora la ninga kante hal nin kele ne se ninga sudu plan wa fo mbora sa arab bew konen na fo sona ka bogi jo mande ndugo golo ka ki bolo wili arabu alay arabu kana tu ko fili bogo ila kon na fo ga do kaye ni frega bono e gata ko atiso ko ko kano kede ko kano minu yira boara ngaje bo sira de ka chamre ko yato la kede mi iran wuli ki jona e ngodu almamu de for la nyoto la ka genga ba fotura atara sontane ko de ke nyenye fa bi yala la andi so jamana wara de mage yahudiya mage nanzara mage wolo finire anu ga tere ama se jangu wanga mage ngabu ga agena ka be dine ko ne ba yato la ko de ko ka fɔ kurana in jiginna arabu kan de la arabu ala fɛ ko n'a tun b'o kɛ ko arabu tun tɛ sɔn dɛ k'o kuma den nin dɛ k'olu ma sɔn abada k'a fɔ k'o ye jini bɔgɔ ni fiɲɛ ko maa min kɔnna k'a sɛbɛn k'o ye mɔlɔn dɔ de di arabu o bɛ kɛ arabu ye ka bɛn mun de ma mun ma ɲɛnamaya nin kɔnɔ arabu kan ye diɲɛ kan sɛbɛnw bɛɛ kɔsanna kan o bɛ kɛ ka bɛn mun ma an bɛ ka nafo gɛn ka bɔ maninka kan min kan maninka kan ka kɔrɔ ni arabu kan ye diɲɛ kɔnɔ an filɛ ka nin min fɔ hali n'i y'a sɔrɔ a sure ka ca dɛ nin bamanankan nin ka kɔrɔ ni arabukan fɔli ye diɲɛ kɔnɔ quoi arabukan tɛ kan kɔrɔ ye ka so ma karamɔgɔ ni mandenka kɔni b'a faamu ne bolo a kan ka faamu ni sen na sa dɛ a ye duwawu kɛ ɲɔgɔn ye a y'o kɛ bamanankan na arabu ala b'o mɛn a ye duwawu kɛ suw ye arabu ala b'o mɛn a ye duwawu kɛ ka nafolo ɲini arabu ala b'o mɛn
aye duwawu ke ka ɲɔgɔn kisi ka bɔ bana min fura tɛ sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ si ni Mali duwawu tɛ a y'o kɛ ɲɔgɔn ye arabu ala b'o mɛn dɛrɛ dɔ de ka téléphone numéro bɛ ta dɔ ta ɲɛ dɔ ka teli ni dɔ ye awɔ kɔri numéro secret bɛ dɔ bolo awɔ dɔw bɛ ka ta a bɔ ji jukɔrɔ dɔw b'a ɲini ji sanfɛ kɔmɔsaw dalen don nin bɛɛ bɛ ne ni faso la waati min na yatola fana tun bɛ nin hakɛ de la n'a bɔra kɛrɛnkɛrɛn fɛ n'u y'a gɛn ka bɔ kɛnɛma ko nafɔ ma ko yatola kelen tilara ka wuli k'i jɔ ni min ye o de filɛ Iran bolo o de filɛ ka Iran wuli k'a jɔ bi ka kuma fadenw cɛra faden kɛnɛ kan awɔ ko n'a ko arabu n'u ka ala ma k'u k'u jɔ yɔrɔ min na bi n'u m'u jɔ yen ka ca a bɛ min k'u la a bɛ kɛ n'a bɛ ko ni mandenkaw bɛ se k'o sɔsɔ ni min k'u ka bɔ k'o de sɔsɔ n'u tɛ se k'o sɔsɔ kɔni ko nafɔ k'i kana segin k'o dɛ ayi cɛ ma sɔn ma ka cɛ i siranna i bɛ taa i ma sira i bɛ taa ɲɛnamaya tɛ fɔ ni saya tɛ saya tɛ fɔ ni ɲɛnamaya tɛ olu de bɛ ɲɔgɔn ɲɛfɔ kana siran ye n'i ye dɔ kɛ i bɛ dɔ in kɛ sira tɛ sira fana tɛ a dɔw dun ka diɲɛ na segin k'o dɛ kɛlɛ diyanen dɔn karamɔgɔ nafɔ jaabi ni manden mɔriw farala ɲɔgɔn kan n ko ni manden kodɔnnaw farala ɲɔgɔn kan ka bɛn u yɛrɛ ka fɔli ma ni manden maakɔrɔw y'i wele awɔ k'i bɛ fili la ko fili belebele nin tɛ baasi ye kɛ jiminfɛn bɛɛ b'i fili o n ko jiminfɛn bɛɛ b'i fili aw ye n ka fili kɛ mun ye ko n bɛna bɔ arabuya la k'a bila mandenkaya kɔnɔ nin tɛ baasi ye o tuma o n'an y'an sigi ka kow lajɛ o mun de kama anw bolo kelen bɛ hadisa 1500 la wolofinna yan n'olu yer'i bolo Iran dugukolo kan dɔrɔn i bɛ t'i si kaso dɛ o y'o hinɛ ne y'i la ye dɛ n ko o y'o hinɛ ne y'i la wa hali kuranɛ nin yɛrɛ kɔnɔ a b'a dɔn caman bɛ yen u ma ɲɔgɔn faamu o la dɛ wa u tɛna ɲɔgɔn faamu o la pewu fo ka taa dugukolo in jɛ min i ko min i sen ko ji la i sen ma susa nin a kumaw ka ca bɔ a siraw ka ca k'a bɔ aw yɛrɛ b'a dɔn karamɔgɔ n ko n y'a f'i ɲɛna n'i sera a ka duda la kuma in wahabiyaw ye plan min dilan ka maliden wuli k'a jɔ a sen kan o dɔɔnin kana n'u diinɛ ka ko tɛ u yɛrɛ bolo ko tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka maliden bɔ k'a jɔ tile kɔrɔ k'a yira Mali faamaw na k'a fɔ ko an ma dɛsɛ k'a yira Mali fɛntigiw kodɔnnaw na komi an ma dɛsɛ i komi o don na alimami y'i jɔ juji ɲɛkɔrɔ ka kuma min fɔ ale yɛrɛ bolo ale m'a fɔ dɛ Ala de y'a fɔ ko nafɔ k'a kan ka faga dɛ mɔrɔ k'a bɛ k'a fɔ hala nɛn tɛ yɛrɛ ni kuma in fɔ nin kale i b'a fɔ k'a bɛ ka kuma daba de ma a kan ka faga de ni Ala ka sariya don Ala ka sariya o bɛ se ka suma mɔgɔw ka sariya ma wa nin bɛɛ ye e lasɔrɔ sɛbɛnni min na dɛ ne tun bɛ se ka taa sɛbɛnni yɛrɛ jujɔn ɲini k'o dɔn k'o dɔnna kari kuma dɔ la e tun n'a dɔn k'a fɔ ko hali mɔgɔkɔrɔw ta tɛ kɔsanna mɔgɔw yɛrɛ ta k'an kɔrɔ yan nka a kɛra dɔw kɔnɔ ko fɛn yɛrɛ sɛbɛnni de bɔra sanfɛ ka na koyi janko an ka maakɔrɔ ninnu olu sɔsɔ man di a kuma kɛnɛ nka i ye min fɔ karamɔgɔ n'i ye min fɔ ko an ka kantigiw k'u k'u jɔ o jɔyɔrɔ la dɛ mandenkaw mago bɛ min na sen na n ka cɛ ko soforo tɛ dɛ ayi ni soforo kɔni don bɛɛ y'a dɔn ka cɛ n'u sigira soforo kan o tuma o mago bɛ min na sen na ko soforo tɛ ka d'a kan ko an ka naani in bɛ jɛ u ko k'a bɛ gɛlɛya dɛ ka indi jɛ n'u y'i bila sira min kan san 100 a diyara i bɛ taama o kan san 100 a ma diya i bɛ taama o kan o ye indi ta ye ko n'an y'o jɛ ko siya kɛlɛ n k'o kɛ ka gɛlɛn an faso la u ko n'an y'o jɛ ko diinɛ kɛlɛ n ko diinɛ kɛlɛ fana o tɛ mɛn an bɛ ɲɔgɔn faamu o la ko n'an y'o jɛ ko an ka Iran lɔjɛba nin le guide suprême de la révolution iranienne République islamique de Iran le République islamique de Yatola Khomeini de Iran sinon a fɔra siya min kɔ n ka cɛ siya tun y'a bɛɛ labila k'a don n'a dugujɛ tɛ kelen Yatola nana fanga ta Yatola k'u ma ko bɔn a b'a dɔn a bɛ cogo min na sisan
aya beta pale de kada ayewa ayota dibitew ayolu beta ministre des finances kwa kota intérieur ya kwa yo be la jibeta mina yoro min faye jamana fanwo fangada ya bota fentene bulo jamana kono jango kana wuli ga nyene don to krodo ngamina yoro kilin na fe ministre de la défense aboto mulo teni maje e o no kelen do ka gota ima ya sale yo ko gindo do ko na amene dengala denga fono no ga défense tamé ale fono mi do regret le gardien de la révolution halibi warabi ka ta do mina kana ke ka jamana wuri abolu de gardien de la révolution kramo utara boya to la yire la bo na to maka kana grande nga ma ko ya to la ka sara ka to dine ore la o nga ira no bo chama kala mayana ka ta flo de la parti do warate ka bene ko nga nyeyeli ma ne ma fongo e kramo ko kayende ne ma fongo de bo sebene yoro do nga ka bene ga nyeyeli ma de kramo mo ro haidara anga ba ku tesilanga kana ne ko dosi abo mo bulu ibaro anga kramo no misega tili wajuli le ibatro uye kurane suwan kele ou bien flo ou bien sabade kala to be hadisa do ko yere ka publicité frade aka seri ni ko kwanga kurane yere takata bagara kana se fatia ma ko ka kala a tugo mina sebene me tugo mi yere la ka uyere ka fe ka tafsiri te malide yen kalanti sanduru soro nga ke ni makan wore ne dine ko bo ni ko kwanga seli bamana na surtout dine mo ya famu olofin to to ambi concentrer yoro fla fo yoro sabade rabbi sudu yoro misiri konona ya famu ka fo sudu yoro misiri konona anga bamba de o bla ne kuma nu mo hakilita arabu kana yoro mda de concentrer les seli surombe ni ko kala e ka simin kana ki ka lame ka klage sigi ko ni jini boko ni fien tasuma tigi de ni kai ni kan de aga danso ma karamo ko nyen kala ni tara so foni ya so ta dafa de idi kuma mbe parce que chama mi kalongo lo kene ma ti lame mena be mi tiri kono be bi sita o kan ga fo kan na ka agilita o kan o kan tigo kan no ma kene afrika win ne ga yi tura be bi ko nga awon kira ben be kala ma ngonga kira nye ben mbela mi de ma di mai watra ma bi tanya na ya ma ga ma mede me mai watra bolo kramo muro haidra mali de be mi de insoro to do be ba soro hundo be ba de fundo hal ya soro mai watra ira kon ta de fundo manden ko dona bela jile be mi de ni de fundo wa mai bo bara de la ka du ya wa mai ga mi de soro hundo no bara namoro plan be mi mu bulo ngaje no tu esiro be madi mai nu nyono fo be attaquer tout parce que mai en déjà wa bio premier wa bio rabe hamadi ga babana anasa bon ugo plan atme mi utuma fo ku du boli ni ga hydrat tisu yaro mo ga fo ma hydra yere ma fo à la dernière minute ok hydrat tisu donc ni hydrat to ma so wa bien no tuma na boli ni karabanu ni jamakulu mi tusera ka bodoro ngaje utuma na ise ga hydra agresi wole ni plan bon ni hydra so na boli masanga che plan B di formi ya ko na attentat de Espira kono ka dum wala kono ka dum parce que ne ka to yana ngalondo ne nga doni yere kene ga ndala o yemi irana kamale mi fleka ko foni nubi ka voka yi de ko dane afeka ugo kamale yin haidara ka tombo wa mo ko fe mo tede joro tigi ret do adoni do hal yasro akadana ya kira fasu ni blonda e kofe nka ko ni yisi ka loje he muro ibaye ko ni ka go bulu bado bulu be kira ni ko ni nyuru tayro ka jan ko ne kame tutu eswera jamaat mi sika boni kan wara jme sisa way donc ni kame ko kuma min be sawo min ko min kele fleo min be haidara ka ko de kadaka haidara de kenis mbaka tono ya dlanka dota utmo do malde ngolo la dro mo bo sega ka yeno kinya do kenis ni haidara ka mo de dro ngache papa o fono ni ko rawuli to moro o eswira ka fo o eswira man nga fono
kara moro ke yage to ninjena yage to ni moro man nga funo nye ko nana gine olu jera ka ta fangele go yoro fam so me moro ba dro gwema ka kura de flu ka mi ko ni tenin lagen gwema ka kura de moro ba ro ko gele mina man ga jense sa ku ubla ku sarada saramseni akodo de damne to fle ba ye ukwani anti selianga kana ni nuye ni ko intani fanga ichugo dora iba ye iba do mogo deguni abifo ko nye kana fami loje nye fono tana ko fa ko de ni do man ndamne gini erot me hali atmi Senegal flo be sedi fla kana be ay me reta do ni Senegal gouvernement o du bla no bla bo do bna ni ndamne Gambi do ba damne Malla do ba damne Niger o be poy fam be daje na sa bo ko fe o politique mo ko kelo mi klaka na ye minu nga jama ka chan o be gro fana katinya jalan fo fa do moy donc aw ma politique mo ko ga da no fe be aka fo ko ambe ala ta fo ni no politique mo ko nyeba ka jama de na do suno o do ba tiga do fono mina aw ka jama en fono bi we ja ku ya de ante hadi sam bi se ba soro anga sedi kam firi ye ko abi ka sedi kan wore la min ta du kai do ya wo ne ko so be christian ko na ka ni juwe fa mo ka te ma aw kan aka na wuli ka to aka ko ba kadaka karawa moro makoro blo kono koni donu ga blo na ko ma sababe no kono lu kuma na ki kana to ki ta ko lu so liye de ko ka do bolu da ko so to mandi ko so be o makoro ga blo kono o tumba ke dugu masake dugu makoro kwani dugu makala nimba kadaka koni ti farati dugu ma kala ni sosila kona sera kene doka aba fi ko kala ndede ne kamene yoroma hali ikram ko kan yin ni masi ni ma ni abi kitabu ni kona ma de ga jango ka ya ni kitabu ni mo ye ko kala sama ko so ba de tun dugo kono so chugo de tun la fo chugo de tun kan o ka kinya sana na ko awo bet do o ne tun frato fo de masaki ko lo ka ko tun la kan na mate bet mo kinya ko dugo ma ko so bat ni kele tige laye kadaka ni ko kibale so to ko ala ba konde mi amode kono kan ko ma kono diklera ko anti nabi ko so anti tabi ko so anti tabi na ko so amanyere de ko so mudi mo amanyere de ko so ni mbebi ga susu ngoli pa bi ga meneni mbebi ga susu etlo be chere kana ngi ebe chela kan to ko hiutanye sisa ngutanye ubla na me bara mina folo nyebo de da ba ma dani de kala di ko yira de ma che ko lo kelen na ngana to anse na so la ngata ba ko ga nyama de u ka onse bara u ka onse wira ma fo ga betla ba ma dani de ko betla ka ke go me bunjade bunza ko ni ko beke me ka fado mine ko sama ko nga ko ni ya chakoroba biwulon fulani fula bela jiren da sababi ka jalamu mine ki ba di son fen kelingeli na maka kelingeli na mine kata na ko ati sala karamo ko e ka pa ko ide damba ko te ayi semba tinda sengele tiki chama mani ma be kelo no so ka go hagili tigi be kelo no me garam ko ay raga fe ni hagili ni ndu ko de ko ni ga yeni wala te moro dam fen tulungari dam fen yona arabu tulungara wolo ko afo ci jere moro ni sigi nyina ma yakono ka kangu musa nunga dofon nun do jepa sadi mo kana ke ka ke ko mi yoro janko de
le temps quand ku Musa a o comparer États-Unis na doro ka manden lodje quoi ici doro ka comparer États-Unis na ka manden quel qu'en soit nos liens à quel qu'en soit ni a sur que le montant existe au mandé aujourd'hui mo randu nga sur mina e ko do ko sigi ko dimension lodje ça mais avec ci wodi mo avec ci wodi do wi reka kuma non tani dahiri men yini de do ngaw dahiri men yini to yini ganu dahiri men yini yoro rede ni ka taw lu yu tasura ko ni ya on yan tasura ko no do de ya dilan ka bilan yo ko on me so nga tie ka bilan bo no nye chodi ta do e ma ya ko ngi ta do e ma ya ko mande ngaw te nyam ne ga nyando kasola do warala ko arabu kuma arabu tabulo arabu ka yetu arabu ka nyana maya ko nyana maya nyako chu niki tora niki masoma niki taminoma ko fa ke kunjiki da framante kontrone sana ka du tuti gele safe morbana muso ya saka du tuti gele safe bure malenga du tuti gele safe wuro ba ja fonu tuti gele safe so ne albero nga du tuti gele safe endi sana dimi dona kama kawra mo dimi dona kama kawra da preti alga chugodi wa biya demjan nunte olu fe kan sina suma de olu te kunu ju pa paka do pa paka mura kana sigara wa biya minu vle kule ya bamako olu jabile ayo olu tom ma ko robula ka tin ka ta ka barala olu te pa paka do na ame hadisa kemene mu wanse da kan no wi ko de uti gile nya bala black crow se bu babara ma kana usigi bamako yongo na juguna mugu kante ngacha anche koroba biga anyenyini tasuma na bienye fe ngache ga faso min balo ka faso min toboto ka faso min hinemine anga wari bitake ka malo misa o malo no balo no furo dun dola taxi mbidda ko o bita wogande min gono o bi ka takake ka ministry batara mogo ka kalaw de ka sara o lu bitla ku sigi ngache ko fu kan faso min ka binema an sigile na kan ngan sigi bolo de o kuma jarol la ka temamba o bien karamɔgɔ malika ka kuma olu dana fɔlɔ ka sɔrɔ ka man dilan mana kan da bala k'u ka bɔ de u ka fɛn fɔ min bɛ faamu u ye mun ɲana kunu u sera ka mun kara kunu ni tiɲɛni tɛ u ko ɲali kɛ nɔ kelen de yira manden dugukolo kan mandinkaw y'u kun ye quoi kɛ ko ye fɔ ko ban ou bien ko kɛ ko ye fɔ ko ban u nɔ ɲuman kelen u k'a yira na manden dugukolo nin kan jumɛn yɔrɔ jumɛn kuma jumɛn dugu jumɛn na jɔn tilera a tɔgɔ karisa la kawa karisa o tema to ko yon fede ati to ko ni sigile dugu jumena akirami andi man no dimi bi do la domina bebi do la domina be ka bo do de esanye sanke me chama de kubulo janga wolo kilata ngo endie sanke me chama de kubulo janga wolo kilata shiri fangle sanke me chama de kubulo fo ri la frontiere janga wolo kilata nye konota mi yake o to ko kuma karama mo haidara ayra ma fo ko kuma tsega so kuma tsega so de ngo kuma tsega so sandama na ma bi ko fe kuma do ga fo an ga karama ko bolo bi sandama na ma bi ko fe ni o do maka la me ko mo ko temena ni bolo ni sa ko ba fo ko kaburu be na mata ni ga ko kana donga ko no yo ko sunu na an ga lebu to bu ya ga ko en do be tinyere masiga ge di o jango ngana kalo kan e kalo kan de ko ne kalo kan de malien benye bala oh bo anga ke sa e ko rake ko do na ko baneni ngelaw e ku sigi ku laban chugo loje utiti me sanda madama ka halu balo fonu yo yini nyama safe e ngongo ke ngoni yatoro ngo fen kilet me bulet misma ko ka mama wo be sim barakatu kado jangene bu na kere fero no akilete bu nunte o binak ngodo ko banen gala masega mo ira mara maliga bora ga yinga kwa kam mo kele ne ira ko nyemo to lula kwa mo kele ira amasega boga mo ira obo anga loje bi sisan ale munu nga banen gala ko danga aye munu nga banen gala ko lu dogo ya ko lu bla fem bela jelena may watani ale ira wolo de no ye buye bay akorage wa dogo ge de aba tamani dugu
ne Haïdara ye balima kuna de olu filɛ ka bɔ ka nɛnɛ a ɲɛjɛ ka bi maliyɛn bɛɛ tulo b'a la bɛɛ ɲɛ b'a la olu kɔni tɛ ka nɛnɛ digira karamɔgɔ n'i y'a sɔrɔ tile b'i bolo i t'olu fana ka porte in da sɔgɔda karamɔgɔ Haïdara ni tile b'an kɔrɔkɛ bolo k'a ko da sɔgɔ an ka taa a ti se o nka ti se roga ma bɔ a fɔra n'o k'a ta mana ji kan ko mɛ ko wari sɔrɔla k'a bɛ ka boli bateau kɔnɔ quoi ko n'i ma fara ka karamɔgɔ sɛgɛn fan bi an b'an bolo si ɲinɛ a ye gogoro kelen don ko hakili la dɔrɔn k'a sɔgɔ ka tɛmɛ n'a yɛrɛ k'a fɔra ko ale ye k'o tɛ sa n'o ma bɔ diinɛ na ɲɔ cɛ o fana kɔnɔ n'a gane sigilen b'a da la yen ko Bazan de a ka farin ka fɔ a ka farin an mɔrɔ i kɔrɔ ninnu i k'u baarakɛ nɔ de lajɛ i k'a dɔn k'a fɔ ma sɔn na quoi faso in kɔnɔ suyara ko tɛ dɛ mais sen na n ko sen na jugu dɔn o t'u ɲin dɔn o de kɛlen b'a kora kabako n k'u t'u jugu dɔn o t'u ɲin dɔn mɔrɛseke i b'a dɔn Hamadu ka baba fana tɛ tigɛ a yɛrɛ la k'a tɛ ko kunna dɛ n ko fo bonbonsijan ninnu k'u tunko u kana tunko dɛ ko bɛnba kuna sɔn cogo si la sinon ni bonbonsijan ninnu y'u cogo don Hamadu ka baba ninnu fana ta bɛ kɛra dɔrɔn taa wari bila banki la i kana fa ni fɛn b'a jɛ 5000 2000 dɔn n'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn o b'a fɔ ko k'a tɔ ɲɛ kamera la bon o waati i b'olu de y'u senkɔrɔ taa yɔrɔ t'u la na yɔrɔ t'u la olu ma n'u miiri k'olu fana fa olu mɔkɛw de ye nin kule jalan kɛ ka ninnu nanbara bɛ dilan ka bila ninnu ɲɛ ka Bamako minɛ k'a d'u ma ka Segu minɛ k'a d'u ma ka Taraweleya n'o yɛrɛ bɔra a la sa ne tɛ jamu wɛrɛ dɔw ma min minɛ k'a d'u ma kamalen ɲɛni kun tɛ ka sɔrɔ a ko la o waati la mɔgɔ min mana bɔ k'i bɛ bɔ o hakili ni fan wɛrɛ cɛ mɔrɔ ne bolo fɛn o fɛn yer'o la an y'a minɛ o bɛɛ kan fɛn o fɛn yer'o la an y'a minɛ n kundigi n'i kundigi de don o sera foyi t'a la ni narɛ tɔ tɛ an bɛ ka dɔw de ta kɛ bi sika fana kana don an na ko dɔw bɛ na an ta kɛ ko Espagnol ma bɔra gansan Faransi fankelen ma bɔ gansan a minɛnen kɔ ka tila ka a minɛ o la ko Inde ma bɔra gansan fo Inde jamanatigi tilara k'a fɔ k'a t'a tɔgɔ yɛrɛ u ka tɔgɔ ninnu k'a t'a yɛrɛ ko ni bila ka papiye kɔnɔ ɲɛ ɲɛna kɔni mais a ma foyi bɔ Inde ni Saudiya ka yɛrɛ so ko sini ma maaw minɛ k'u don kaso la gansan ko bana dɔ ka cɛ ko n'a ma furakɛ ko ɲɛ kana sɔrɔ a la ka d'a kan sini ka dɔnni maralen bɛ kan min na ni ninnu tora k'a kalan u kana n'a kɛ sɛba ka fɛnjugu ye ka tan ka taa kɔfɛ a bɛ komi fɛnjugu bɔlen alimami kun n'o y'a tan n'a kɔse ye karamɔgɔ mɔgɔw y'a tan n'a kɔse ye seli bɛ ban kuma kɔnɔ i bɛ t'o sɔrɔ o kɔfɛ n'i y'o fɛn kelen de ta misiri kɔnɔ ko juru ta don tigi de bɛ y'a la n ko tigi de bɛ y'a la n'o ɲinina tigi t'o la mɔrɔ n'o fɛn tigi ma ye misiri kɔnɔ o k'an ka kalifa jo na n ko kalifa b'a ye alimami de ye fɛntigi ka fɛn segin a ma mɔrɔ o kɛra fɛnjugu ye misiri kɔnɔ ni tigi ma y'o la o bɛ kalifa alimami o kɛra fɛn ɲuman ye misiri kɔnɔ ni tigi ma y'o la o bɛ kalifa alimami de la n ko bɔra alimami yɛrɛ de kun ka di dɛ mɔrɔ ni Mandenka ma sɔmi sɔrɔ sen na kɔni an b'a fɔ ko w'i kan n'i sigi ka diɲɛ yɛrɛ lahalaya lajɛ nka ni maa min ma sɔmi sɔrɔ sen na an b'a fɔ w'i kan mɔrɔ ninnu filɛ k'u jɔ bulondaba 2 min na n'i y'a sɔrɔ maa dɔ ninnu k'u tun ma diinɛ dɔ dilan k'a bila o bolo i komi silamɛya bi i b'a kalama ko maa dɔ ninnu tun bɛ kɛlɛ yɛlɛma ka kɛ diinɛ kɛlɛ de ye diɲɛ kɔnɔ arabu su fɔlɔ ka bila mɔgɔw la i ko mun filɛ ka min kɛ bi donc ka a ye k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ olu ka hakilina taara yɔrɔ jan olu tɛ sɔn minnu ma mɔgɔ minnu bɛ se k'o kɛ k'o yira mɔgɔw la a lajɛ dɔrɔn n'i k'a lajɛ dɔrɔn a ye kɛcɛnika ninnu dilan k'o yɔrɔ kunbɛn ka tugu ko sen baara pepu mɔrɔ ni Mandenka ma sɔmi sɔrɔ n ko ni Mandenka ma sɔmi sɔrɔ an laban an bɛ sɔn k'an bolo sɔn an yɛrɛ
abi ko min ne faso ngo abi ko min ne faso ni go nanzara be mi jama be bule kana kibina mufo anga bereta wanga muruta ni go arabu be mi ibi beni muru korota le ka sima ibi faka mufo ni ga do ya maziru mani kaman kari ni utaso sani kaman kari ayo ngo ba na ko ma so ni olu kama makari era ko ni kama ndo de kari folo ko ne ko ku taka na kari era kana kari ga ko na moro ba don karamo na foga ko mi fleni ni anga famo ma wuli ku jo dala sadi bay organisation do bina essayer ka arabu ka financement ni côté nunu fana ye quoi o fana ye kɛlɛ wɛrɛ gan to y'an bolo ka fɔ an ka mɔgɔw bɛ ka dun ta an bɛ ka bɔ ta an ka cɛ ninnu dɔw bɛ yen wari fu de b'u kun dɔrɔn u b'a cɛ k'a d'olu ma k'a ye t'o ɲini o tuma n'o fana don ni nafo ko k'a ka seli ni a nafo sɔnna ka seli arabukan na o tuma a fana k'a ka duwawu na a ka diɲɛ fɛn bɛɛ sa a k'a kɛ arabukan na a fana k'an ka kan in to an bolo quoi ka d'a kan ala ka ala tɛ se ka mɛn fan dɔ fɛ ka t'i ban an ka fan dɔ fɛ o tɛ se ka faamu hakilitigi bolo cogo si la awɔ ala n bila sira tilennen kan n bɛ seli wolo kan filibantiw ka sira ko tɛ i ye minnu lafili olu ka sira ko tɛ k'an to seli wolo kan ala b'a mɛn awɔ nka n taara bɔ n balimakɛ ye n ka so a ye fɛn kɛ n ye fɛn min n diya n k'a ma n ko n balimakɛ ala k'a n'i bila sira tilennen kan filibantiw ka sira ko tɛ e mɔnɛ kɛra minnu ma olu ka sira ko tɛ o yɔrɔ in na ala b'a mɛn nka n'i bɛ seli wolo k'a t'a mɛn mandinga o tiɲɛ yɛrɛ la ko kɔmuso ko daga falen don hali bi dɔw ni fa ni b'a nɔfɛ koyi k'a kɛ yɔrɔ b'a karamɔgɔ k'aw ta ɲɛ t'an siranko la an b'a fɔ an tɛ bɔ a nɔ na ka kelen to wa a dɔw de filɛ nin ye nka dɔw de filɛ nin ye an ko fanga de k'u jɔ a jɔyɔrɔ la k'i jɔ a jɔ fangaw k'u jɔ o jɔyɔrɔ de la manden dugukolo kan manden fangaw bɛɛ u k'u jɔ o jɔyɔrɔ de la mandenkaw ni diinɛ cɛ sinɔn mandenkaw seginna bɛɛ siga kɔnɔ ka bɔ bɛɛ la mandenkaw seginna dugukolo in tutigɛbaw bɔnna u seginna u ka can u bɛ fa bɛɛ n k'u bɛ fa bɛɛ u dɔɔnin don o dugukolo a bɛ ka tulonkɛ fɛn de la a tɛ fɛn minnu dɔn a bɛ fɛ k'a jɔ fɛn de ye a bɛ se ka fɛn min kun a tɛ se n'aw tun bɛ se n ko n'aw tun bɛ se karamɔgɔ ka kuma ka b'a daminɛ yɔrɔ daminɛ aw tun bɛ sɔn a tile ni yɛrɛ k'i o tile selen k'o tun tɛ k'o tɛ bi ɛ b'a se k'a nɔ a tun b'an ka sɔrɔ a ka se i kɔrɔkɛ ko n'a bɛ banɛnikɛla kɔni ɲini bi olu dɔnnen don bamakɔ minnu bɛ ka n'a bɛ fanɛnikɛla ɲini mali kɔnɔ k'olu dɔnnen don a b'u yɔrɔ dɔn a b'u ka du dɔn a b'u ka furu dɔn karamɔgɔ arabu ala dun ko n'i ye maa fa i bɛ fa ɲɔgɔnna de ye n'i ye juguman kɛ a bɛ sara ni juguman ye arabu ala fɛ yen e de fɔlɔ kɔnna ka bɔ k'a fɔ dɛ i bɛ wabiyaw ka so yɔrɔ dɔn i na tiɲɛni s'u ma n'u bɛ fɛ ka segin ma don min na a bɛ fɔ o ma kɛlɛ kɔnɔ ko ta juru sara dɛ e yɛrɛ de y'a fɔ kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ dɛ ko an ko a kana ɲinɛ a yɛrɛ kɔ de ko kɛlɛ taara yɔrɔ jan karamɔgɔ kɔri ɲɛ t'a la ninnu ka deuxième tentative an ka jɛ an ka o de ɲɛɲini yɔrɔ amadu ka baba a ye double kɛ premier match la an ka jɛ ka 3 bɛ 0 i y'anw ka ba ta sara yɔrɔ n ko i y'anw ka ba ta sara yɔrɔ ye ale bolila ka taa ta nɔfɛ diɲɛ ɲɛfɛ de k'u y'a ɲɛ ale bila k'a kelen ta don k'a ni maa ta don n'anw ka ba ta taara d'a ma avion de kɔnɔ ko n'anw ka ba tɛ fila k'a ka sɔrɔ a y'a sara 9 bi a jɔ retour ne tɛ tile ɲuman ye wa u bɛ kule la min nɔfɛ ko ale bɛ la min bolo n ko y'a f'i ye n ko an ka baba jɔ dɛ wa a bɛ t'o k'u ka sabali de u ka sabali de n'u ma sabali n'a cɛ mandenkaw bɛ nin caman kolo bɔ ka jɛ kɔfɛ ka d'a kan u bɛ ka tiɲɛni minnu kun ta k'a da faso kan u t'a dɔn k'a fɔ ko kɔlɔlɔ minnu b'a la yanni u ka a hakilinaw ta
ne maninga da mabla wati ñu wona ko ñe to ga ñi ni ku yere bok mam an te yere bo ñi ni de an yere da mada ben ñona ya fa wa antiga kele fatokula antiga kele siyakula antiga kele foila ko fo arabu ka yetugo nan zaro ka yetugo an yefo tugo na ko yefo tugo o kuma wora minu na kan to bulo ma fen tan yere bulo ora be tugo ora be tugo ay raga fe plan de la ko wata ba ngata ba ni nan kadaka muro sambi sababu ko fe sambi nani bi ko fe na ye sima sɔrɔ balo la an bɛ dakun dɔ la bi n'i y'o baro kɛ o waati la muro aw minnu y'a kalan aw ko sakulu ni tomi de y'a latile muro a tilara ka jɛngɛ anw ka maakɔrɔw yɛrɛ bolo o kɛra an bɛɛ ɲɛna manden kɔnɔ o tɛ san 50 bɔ fɔlɔ ni waajulu tun bɛ kɛ ninnu aw filɛ ka se yɔrɔ minnu ma bi ninnu tɛ fɔ an ye o min kɔni tun bɛ fɔ an ye ka gɛɲɛ kosɛbɛ o ye kira in ka kabako de ye tile bɔra sanfɛ ka na don a ka duloki bolo fankelen fɛ ka taa bɔ fankelen fɛ karo ye sujuru don a ye o tɛ pɛrɛn kojugu duguma an ka cɛ fo k'o kalo cɛ ci ka bɔ ɲɔgɔn na hali bi o nɔ bɛ kalo la n'i ma dɔw la scientifique ɲininka n'i ma dɔw la ni américain ko k'u taara kalo la ni tiɲɛ don k'u ka taa fankelen pɛntiri k'a kɛ bulama ye tiɲɛ tɛ scientifique don waati an fana y'a daminɛ ka bɛn o waatiw de ma mɛsi dagara mɛsi ma daga mɔrɔ i ma sisan ɲinɛ kɛra olu bɛɛ kɔ n ko ɲinɛ kɛra olu bɛɛ kɔ parce que o sociétés ka taxi wari ka ca ni aw ka don ta ye gouvernement kɔni non économie yɔrɔ nin a b'a sen bɔra quoi a ye o ko ninnu sen baara ni mɛsi ko ni fɛn bɛɛ sen baara sisan dakun b'u bolo e kan an tɛ sa dɛ don bɛnna tuma dɔ murana mɔgɔkɔrɔ bɛ yen waati jan tɛ danne 80 ka yɛlɛ waajuli minnu tun bɛ kɛ Mali la n'i y'o mɔgɔkɔrɔ caman wele bi ka na bi waajuli ninnu bɛɛ k'a fɔ k'u bɛ ka kuma kuranɛ kɛnɛ kan u b'a fɔ ko kuranɛ yɛlɛma ko 70 ni an tɛ diɲɛ kelen yɛrɛ kɔnɔ kunkolokɔrɔninw ka maana waati dɔ jɛ sa ko mɛlɛkɛ kelen tun mana jigin n ka cɛ i bɛ diɲɛ baji n'a kɔgɔji n'a a kɔlɔnji bɛɛ lajɛlen soli k'a k'o kunkolo la n ka cɛ ko ji to kunsigi yɛrɛ fara bɛɛ lajɛlen ko baadi k'a fɔ baadi ko ni dɔ y'a daji tu dugukolo kan k'a bɛ dugukolo lamini ka taa bɔ o min siramugu ne ma d'a la o siraforo bɛ sɛnɛ yɔrɔ min na nafolo ninnu de bɛ se ka nɔbɔ ko dɔw la sisan mais i bɛ ni de fili dɛ i bɛ ni de fili bon an ka alimami minnu filɛ bi n'u bɛ ka wuli k'u baden kɛlɛ hakili la k'u bɛ ka kɛlɛ ka di diinɛ de ma non a tɛ ka kɛlɛ ka di diinɛ ma dɛ a bɛ ka kɛlɛ ka di mɔgɔ dɔw de ma dugukolo nin sanfɛ parce que kɛlɛ sira dɔ de don n'a ka bɛ nafo kɛlɛ nafo a bɛ se ka nafo kelen kɛlɛ bi sini bɛ nafo ka bɔ ka se ka fara na mais sini ko in mana taa poyi Niger n'a poyira Burkina n'a poyira Sénégal komi a tun ni Sénégal ɔ Sénégalais dun ma fɛn bɔ a la foyi ma bɔ a la aw kelen kelen k'a fɔ k'a ye nafo bɔ a la est ce que o y'a bannen ye Mali Hayidara y'a fɔ a da la ka tɛmɛ Mali la e b'a kalama k'a fɔ i bɛ se ka seli i fa kan na i bɛ se ka seli i ka sini kan na ɔ bi ni mɔgɔ wɛrɛ y'a fɔ Burkina aw bɛ se ka mun bɔ a la n'i y'a sɔrɔ Burkina constitution i y'a daga k'a fɔ hali n'i ko k'an ka seli siniwa kan na o bɛ n'a jama cayara Burkina mɔgɔw nana ye yɛrɛ ko silamɛya de fanga bɛ ka bonya o jama bɛ ka ca ko bɛɛ bɛ k'an ka kan na a bɛ tila k'a bɛ segin kanko in ma tuma min na o b'a sɔrɔ o y'a tigiya minɛ o la o taara n'a ye i tɛ ɲɛ bon min cɛ o b'a fɔ ko bɛ dɔw cɛ sinon kanko in o se t'o la o bɛ kɛ an ɲɛ tɛ Jakarta la an ɲɛ tɛ Egypte la bi an ɲɛ tɛ Iran na an ɲɛ tɛ Bagdadi la Golfu jamana 7 bɛɛ république islamique fɔ n'a kɛra Iraki kelen mun nɔfɛ mɔrɔ n k'a ko bɛɛ daminɛ n'a ye de an cira an b'a ɲɛdɔn an nana ci dɔ la bɛɛ y'a daminɛ de o kama Sidi fɛ dugukolo bɔ yɛlɛ k'a to
arabu na ko sai na kubo ko fana bet ya ta ku tai ai ko kira de muso de danga do ko kira de muso ya fara simira nga site to be de ma biga ba de ma so kira ta lo de ma bonu o vitulani bela ro de faso fare fami fa do jonyo wa na matina kan yego yemi fo wa ngana siga do angire ma amisi kada ka ni yam bantola ye an jigi be ma ta kan ni de ma be siga ande me ta kan kan yere ma te ma de bro na bo ka te ko nga bo na te bo hotte